Président Choguel, salam alaikum warahmatullah. Ambe hôtel Salam Koronana, CEDEAO a voulu vous rencontrer M5 Mao. Ini responsable d'Onana, Mundo Kera, Mundo Fora, qu'est-ce qui s'est passé? CEDEAO délégation ba minana. Anyemogoya be Niger ministre des Affaires étrangères. Il y a le Niger de CEDEAO président en exercice, le président Mamadou Issoufou. Allez ni Nigeria ministre des Affaires étrangères, ani Côte d'Ivoire ministre des Affaires étrangères, ani CEDEAO ou le président de la commission, ani le président de la commission du Conseil paix et sécurité. CEDEAO nge haka ulu de nana. O de ba yira ka fo ko CEDEAO jorolendo malikola. U ye mun de ɲinan fɛ ko est-ce que fɔlɔ an bɛ se k'an ka sini marche an se kan est-ce que a bɛ se ka bɔ a ma aw ye mun jaabi d'u ma parce que olu bɛ siran tiɲɛni kana kɛ jamana kɔnɔ an k'u ma ko anw fɛ an ye manifestation caman kɛ kabini 2018 présidentielle la fo le 5 juin foyi ma tiɲɛ feu rouge ma kari yiri ma kari goudron ma jeni o tɛ kɛ yɔrɔ caman la Afrique kɔnɔ donc k'u ka hakili sigi a filanan an k'u ma ko ka marche in bɔ a ma o ka gɛlɛn ma kojugu parce que bɛɛ jɔlen don marche in kama quartier bɛɛ la sugu bɛɛ la dugu bɛɛ la bɛɛ y'i labɛn donc k'a bɔ a ma tan vraiment o ka gɛlɛn bolo dɔɔni u ko o tuma an bɛ se ka to dialogue la an k'u ma k'an ma ban dialogue ma siɲɛ joli ka Soumaïla Cissé to yan a taara dialogue la a laban kɛra mun ye a bɛ taa dialogue la bɛɛ bɛ commencer ka espérer a laban bɛna kɛ manœuvre dɔ ye o kɔrɔ ye mun ye confiance tɛ yen mɔgɔw dalen tɛ ɲɔgɔn la mɔgɔw dalen tɛ président baarakɛcogo la donc o la an tɛ se ka jaabi d'u ma o la an bɛ taa compte rendu kɛ an ka comité stratégique la n'o tɛ décision min bɛ Sénat bi o ye k'a fɔ ko a tɛ se ka bɔ a ma dialogue in fana ni dialogue kɔrɔ ye ka taa ani bɛ ka kuma avant la marche o ka gɛlɛn bolo dɔɔni an y'o de f'u ye donc kuma barikama minnu fɔra o de ye nin aw y'a fɔ a ye k'a ka démission ko aw b'a fɛ a ka démission de aw y'o f'u ɲɛna o de fɔra ani papier an ye papier minnu sɛbɛn fana an y'o papier d'u ma an ye papier dɔ sɛbɛn a laban ye ka président ka démission n'a ka régime o papier dir'u ma pour u k'a k'i ɲɛmɔgɔw tɔw ninnu ma a y'a faamu. Merci beaucoup président Choguel Kokala Maïga nin tun ye Choguel Kokala Maïga ye an bɛ hôtel Salam na CEDEAO délégation kun nana M5 mɔgɔw rencontrer sinon u y'u invité ka na u ka se ka kuma mun bɔra kɔnɔna na Choguel bɔra ka o da aw bɛɛ tulo kan sisan assalamu alaikum warahmatullah.